Kati lycée Mambi Sidibé la, karamɔgɔ Issa Jawara ale ka bi kalan bɛ tali kɛ Mali sariyasuma kura yɛlɛmani koɲɛw kan. Le référendum est une élection, n'est-ce pas, lors de laquelle on vous demande de répondre par oui ou par non. Si vous êtes d'accord ou si vous n'êtes pas d'accord. Ni kalan in n'o bɛ wele ko leçon modèle, o ye fɛɛrɛ ye waasa ka kalandenw dɛmɛ o fana ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ sariyasunba a n'a nafa kan Mali jamana kɔnɔ. Kalanfa Issa Jawara ale b'o ɲɛfɔ. Ni kalan tɛ kɛ ka caya mais a ka d'an ye ni kalan de ka kɛ ka caya parce que yiridɔn jidɔn yɛrɛdɔn de ɲɔgɔn tɛ quoi. O de b'a to i b'a ye an ye ko bɛɛ kɛ cogo min na denmisɛnninw ka se ka faamu constitution yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye, c'est-à-dire a définition jumɛn fɛn suguya jumɛn don. Ensuite u k'a dɔn a bɛ se ka wele cogo tɔgɔ wɛrɛ jumɛn na. Ensuite constitution yɛrɛ nafa ye jumɛn ye jamana kɔnɔ, jɔyɔrɔ jumɛn b'a la jamana kɔnɔ. Donc hakili la denmisɛnninw sina ka faamuyali dɔ sɔrɔ o la. Constitution kura in kɔnɔ mun bɛna don ale kɔnɔ min tun tɛ kɔrɔlen kɔnɔ mun ni mun b'a kɔnɔ. Donc o n'a ɲɔgɔnna baara bi a kɛra o de kan. Sariyasuma kunkan kalata mun bolo dalen don ka bɛn juin kalo tile 18 ma a kɔnɔkow carili kalansow la o ye Mali kalanko minisiriso ka laɲini ye. Nga a waleyali o bɛ tɛmɛ kalanko baarada akademiw de fɛ. Tumani Jakite ale ye kalanden ye mun y'i tuloma jɔ sariyasuma kɔnɔkow ɲɛfɔli la kosɛbɛ. Ale b'a seereya ko ni kalan y'ale dɛmɛ ka faamuyali sɔrɔ sariyasuma ani référendum yɛrɛ taabolow kan. An bɛ se k'a fɔ constitution yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ. Donc an y'o dɔn ni leçon kɔnɔna na k'a dɔn constitution yɛrɛ ye min ye ani y'a dɔn kɛ constitution ye a nafa ye mun ye. Donc an y'o dɔn ni leçon in kɔnɔna na. Ka tila k'a dɔn fɛnɛ référendum n'an b'o fɔ o ye mun ye an y'o fɛnɛ dɔn ni leçon in kɔnɔna na. Voilà donc an y'a dɔn sisan min an ka kan ka min kɛ sini donc constitution a b'an nafa. Donc il faut que min bɛ jamana ko la an k'a dɔn. Voilà constitution a nafa ka bon anw kan ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan parce que anw de ye siniɲɛsigi ye. Kalanden fanba minnu ye ni kalan sɔrɔ yan olu fanba si ma se vote ye. Nga o bɛɛ n'a ta k'u tɛna to kɔ o tɛna olu bali k'u jɔyɔrɔ fa o mun ye de ka se ka kalan sɔrɔlenw cari n'u teri ani u bangebaaw ye waasa olu fana ka se ka sariyasenw dɔn koɲuman. Kalanden Joseph Kulibali. An si ma se voter mais constitution ɲɛfɔli mɔgɔ ye minnu t'a dɔn k'a ɲɛfɔ pour que u k'a faamu mun yɛrɛ constitution ye jamana kɔnɔ o kɛra ne ma wajibi ye. Kati marabolo ɲɛma préfet ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ in kan. Préfet Aruna Jara fɛ sariyasuma kura hakilina carili o ye cogoya ye waasa ka gɛlɛya dɔw kunbɛn. An ka na école dɔ la k'a yira denmisɛnninw na k'a fɔ an ka sariya kura min bɛ yen na sigi sen kan pour que mɔgɔw a ka se ka dɔn cogo min na bari n'i y'a jateminɛ o fɛn ninnu de y'an jɛ dans le temps an bɛ fɛnw kɛ sanfɛ dugumamɔgɔw olu t'a kalama donc gɛlɛyaw bɛ don a la parce que i b'a sɔrɔ jamana kɔnɔ a kɛra cogo o cogo ni ɲɛmɔgɔ ye fɛn min ta dɔw b'a fɛ dɔw t'a fɛ donc mɔgɔ minnu t'a fɛ olu de bɛ tiɲɛni kɛ kosɛbɛ bon tiɲɛni bɛ kɛ cogo di a bɛ daminɛ duguma de mɔgɔ minnu tɛ ko kalama bon n'ala y'a kɛ mɔgɔ sɔrɔla ko hakili ɲuman sɔrɔ k'o boloda sen kan donc an b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn k'a fɔ an ka kalan karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen a ekɔliso la ka taa dugumana la fɔ sanfɛla la k'u jija ka ni expérience partage ka ni hakilila ɲuman yɛrɛ kɛ pour que a ka se ka kɛ denmisɛnninw ka se ka faamuya a fɔra bamanankan na a fɔra tubabukan na moi je crois que o faamuya pour que ala n'u taara so ni u ka mɔgɔkɔrɔba min ko ko e b'i ka jamana sariyasunba dɔn i b'a fɔ ko n b'a dɔn bari an ka mɛtiri y'a fɔ an ye. Sariyasuma kɔnɔkow a n'a sariyasenw kalanw olu jɛnsɛnni Mali kalansow la olu bɛ to sen na fo mai kalo tile 31. Georges Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.